An balima bamanankamɛnnaw an bɛ badabada foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma dante foli min na aw mana kɛ diɲɛ fan o fan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin ye aw ka bamanankan kunnafoni a waati o selen min bɛna walawala aw balimakɛ Adi S Kulibali fɛ ka Masara Samakɛ ka tɛgɛto nɛgɛw kunna bi bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna an bɛ taa Bamakɔ au Conseil islamique maaɲɛma n'o ye a Seyidi Sharif Usumani Madani Hayidara a ye dunabɔw bisimila Bamakɔ Bangɔni Janganɛbugu la a ka so dunaba ninnu o ye malidenw de minnu sigilen don Faransi jamana kɔnɔna na min ye malidenw minnu ye hakili jagabɔ kɛ k'a ye k'a fɔ ko bɛɛ ani keleya ko de bɛ se ka jamana taa ɲɛ diinɛ ma bɔ diinɛ an bɛɛ ye maliden kelen an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ olu dunanw i ka dɔn k'a fɔ a y'u bisimila ka denbaya kɔnɔna na dunankɔfɛnw y'a jira k'a fɔ olu nakun ye min ye olu kɛlen bɛ ka jɛkuluba de sigi Faransi jamana kɔnɔna na Mali diinɛ bɛɛ kerecɛn diinɛw b'a la tijanɛ diinɛw b'a la sunnadumanw bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin jɛkulu in na o ye jɛkulu in sigi ka na bonya a n'a karama k'a da an fa kɔrɔ n'o ye a Seyidi Sharif Usumani Madani Hayidara ka na o kalifa a la kuma in fɔlen a ɲɛna i ka dɔn k'a fɔ a nisɔndiyala kosɛbɛ a ka salonba kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko kabi lawuli fo bi Mali mako bɛ na bɛɛ ani keleya walasa malidenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ diinɛ ma bɔ diinɛ na abada an bɛɛ ye adamaden an bɛɛ ye Ala ka jɔnw de ye k'i ka dɔn k'a fɔ nin nafan de ka bon kosɛbɛ ninnu malidenw minnu kun sigilen Faransi jamana kɔnɔna na o ye jɛkulu kun sigi Faransi jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka kɛ jɛkuluba ye malidenw diinɛ ma bɔ diinɛ wa diinɛ bɛɛ de b'a la walasa i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ ni kɛlɛ ka se ka don an ka jamana kɔnɔna na o taara o bonya ka kalifa a Seyidi Sharif Usumani Madani Hayidara la min ale ye au Conseil islamique maaɲɛma ye bi n'an ka jamana kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ale ko nisɔndiyala kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ka dɔn k'a fɔ l'Amérique u ka lasigiden n'an k'a ma ko ambassadeur a taara commune 3 la ka taa commune 3 maire n'o ye Madame Jire Mariam Jalo ka taa foli kɛ a la ka taa walasa a ka se ka Bamako tu tigɛbɔ ani ka se ka ɲɔgɔn ye fo ka taa bila an ka jamana ladalako a ka se ka olu fana faamuya an b'a jira aw la k'a fɔ yan'o cɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ l'Amérique lasigiden musolaka don yan'o cɛ ani i ka dɔn k'a fɔ Mamadu Konate n'o ye Bayisu den a n'o fana ye ɲɔgɔn ye duwakun tɛmɛnen ka taa foli kɛ Bayisu den na walasa i ka dɔn k'a fɔ a bɛ ka mun kɛ jamana yɛrɛ o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna a ka se ka Mali tariku ani Mali tabiya ka se ka o dɔn min ye l'Amérique lasigiden a taara Bamako commune 3 la ani commune 3 maire ɲɛmaaba n'o ye Madame Jire Mariam Jalo a n'o ko ni ɲɔgɔn ye o hakilinaw kun falen min ye Madame Jire Mariam Jalo a y'a jira k'a fɔ ale k'o nisɔndiyala ko nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye l'Amérique lasigiden i ka dɔn k'a fɔ a ka na a ka commune kɔnɔna na ka na foli kɛ a la k'o ye fɛn min diyara ale ye kosɛbɛ tumana min na ani a taara foli kɛ Bamako tutigɛbaaw la n'o ye ɲarelakaw ye i ka dɔn k'a fɔ ani a ɲɔgɔnna caman ka taa foli kɛ o la min ye l'Amérique lasigiden musolaka in a y'a jira k'a fɔ ale k'o nisɔndiyala kosɛbɛ walasa a nana Mali kɔnɔ ani malidenw ka se ka ɲini ka ɲɔgɔn dɔn n'i ma ɲɛ k'i bɛ jamana kɔnɔna na i ka se ka jamana tabiya a n'a tariku min ni jamana kɔnɔdenw hakilinata bɛ bɛn i n'olu ka se ka ɲɔgɔn dɔn musolakaw y'a jira k'a fɔ ale k'o nisɔndiyala kosɛbɛ ani Bamako tutigɛbaaw olu kɛlen ko ka ɲɔgɔn ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa Tɔnbɔkutu kɛrɛnkɛrɛn ɲɛfunke min ye ka dɔn k'a fɔ a jirala k'a fɔ min ye moto 200 bɔɲɔgɔnko olu ko minɛna ɲɛfunke fanga tigilamɔgɔw fɛ moto caman ba in i ka dɔn k'a fɔ a bɔra an ka jamana faaba kɔnɔna na k'a kunda Tɔnbɔkutu jamana kɔnɔna na o selen ɲɛfunke min ye ka dɔn k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu kɔni sigala mobili kofɔlen na mobili 2 moto 200 a n'a kunkanfɛn o tɛ sera ka tɛgɛ kɔni da moto kofɔlen kɔni kan wa t'a bɛɛ dɛ min ye ka dɔn k'a fɔ mansinw fana tun bɛ a la mansin minnu tun bɛ sanu kun sen kana kɛla o la k'a fɔ ko min ye moto kofɔlen ninnu o tun bɛ ka taa jamana kɔrɔn fan fɛ ka taa di bamaciw ma maa damadɔ olu kɔni nɔ minɛ nin waati na nin ko in na a jirala k'a fɔ siga kɛmɛ o la o ni bamaci kɛwale tigilamɔgɔw kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ moto 200 a n'a kunkanfɛn fo ka taa bila mansinbaw ma minnu kɔni bɛ dugukolo sen ka sanu yɛrɛ bɔ dugukolo yɛrɛ jukɔrɔ olu camanba fana olu bɛ a la nin waati in na mɔgɔ kɔni bɛ ka yɔrɔ ɲininka ko yala nin bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de min ye moto 200 a n'a kunkanfɛn o ka se ka bɔ jamana faaba kɔnɔna na ka taa fɔ jamana kɔrɔn fan fɛ k'o ye dabalibako kɔni ye maa caman kɔni bɛ ka jira a fɔ ko fanga tigilamɔgɔw o ka se ka dɔ fara lakana kan walasa nin waati kofɔlen kɔnɔna kɔnɔ a kɔni ka kalan jamana yɛrɛ kɔnɔ nin waati na jango Mali bɛ danga mun na bi na fɛɛrɛ ka se ka kɛ lakana ka se ka bonya kosɛbɛ malidenw bolo population ani fanga tigilamɔgɔw ka se ka communication di ɲɔgɔn ma walasa min ye lakana a ka se ka
kɛ toka min na badabada yɛrɛ o kɔnɔna na yan'o cɛ juakun tɛmɛnɛ a jirala k'a fɔ ko min ye moto 102 bɔɲɔgɔn olu kɔnɔna kuru ko o tun bɛ ka taa Bamaciw fanfɛ Banɲagara marabolo yɛrɛ o kɔnɔna na nin b'a jira k'a fɔ ko Mali fanga tigilamɔgɔw o tun bɛ ka wulikajɔ kun sabati walasa lakana ka se ka sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ o kɔnɔna na moto 200 a n'a kunkanfɛn fo ka taa bila mansimafɛnw ma minnu tun bɛ ka dugukolo kɔnsɛn nin waati in na olu kɔnɔna ɲɛfunke yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen olu tun bɛ ka taa Tɔnbukutu fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen jamana yɛrɛ kɔrɔn fanfɛ ni kɔn kɛra dabalibako ye maliden caman tun bɛ ka yɛrɛ ɲininka nin waati in na fɛɛrɛ ka se ka sigi sen kan lakana a ka se ka sabati jango min ye ka k'a fɔ malidenw ka se ka balo lafiya yɛrɛ o kɔnɔna na n'an bɔra an ka jamana kɔnɔna na an bɛ taa Ukraine jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ san 1 ani kalo damadama min ye Ukraine ani Russie olu kɔn kɛlen bɛ ka kari ɲɔgɔn na nin waati in na min ye Ukraine masakɛ ale kɔn bɛ taamana Pays-Bas jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya CPI la Ukraine u l'a jira k'a fɔ bi i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni drone 18 bɔɲɔgɔn k'olu kɔn tiɲɛ Russie jamana ka drone don minnu tun bɛ ka na u ka jamana kɔnɔna na ka na tiɲɛni kɛ olu kɔn sera ka min ye i ka dɔn k'a fɔ drone 18 bɔɲɔgɔn k'olu sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ hali o bɛɛ la Russie jamana tun bɛ ka taa ni gosili ye Ukraine jamana yɛrɛ o kɔnɔna na a ko kɔnkɛn bɛ nin waati na gɛlɛyaba de ye Ukraine jamana yɛrɛ o kɔnɔna na sabula ala ye diɲɛ ma don o don da min ye Russie o tun bɛ gosili ta ka ɲɛsin Ukraine ma wa fana diɲɛ ma don o don fana min ye Russie fana o fana bɛ se sɔrɔ Ukraine kan nin ko kɔnkɛn bɛ dabala banko ye sabula setigi jamana caman kun y'a jira k'a fɔ u bɛna dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen kun ta ka ɲɛsin Ukraine ma walasa a ka se ka Russie kɔn kɛlɛ nka o bɛɛ la a ko kɔn ma se ka taa ɲɛ min ye Ukraine masakɛ ye Zelensky ye a kɔn bɛ taamana Pays-Bas n'i ye Pays-Bas ko fɔ o ye CPI ye n'an k'a ma ko Cour pénale internationale an b'a jira aw la k'a fɔ a bɛ waati damadɔ bɔ min ye CPI ye min a dagalen bɛ Pays-Bas n'an k'a ma ko Hollande min ye i ka dɔn k'a fɔ o tun ye mandataire international ni k'a bila ka se ka Russie masakɛ n'o ye Vladimir Poutine ye ka se k'a ɲɛgɛn k'a kiiri k'a jira k'a fɔ ko kɛ bɛ a nɔfɛ ko a ye dansago k'o kɛ Ukraine jamana yɛrɛ o kɔnɔna na nka o bɛɛ la ko in ma se ka taa ɲɛfɛ abada a guwanen kɔfɛ nin waati in na Volodymyr Zelensky a kɔn bɛ taamana CPI jamana kɔnɔna na n'an k'a ma Pays-Bas a taara ka taa dama kasi halisa walasa fɛɛrɛ ka se ka sigi sen kan halisa dɛmɛ ka se ka ɲɛsin u ka jamana ma olu ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye Russie a kana se ka dansago u ka jamana na n'i ye kɛlɛ in jateminɛ nin waati in na a kɛlɛ in dugumana ka dun kosɛbɛ nka setigi jamanaw olu kɔn bɛ ka dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɔn ta ka ɲɛsin Ukraine ma nka o bɛɛ la dɛmɛ in kɔn tɛ se ka taa ɲɛfɛ abada sabula a kɛlen bɛ nin waati kofɔlen kɔnɔna na nafa de ma ye dɛmɛ in na nka o bɛɛ la ta ala ye diɲɛ ma don o don da Russie kɔn bɛ gosili ta ka ɲɛsin Ukraine jamana ma nka o bɛɛ la a ko in gɛlɛya dantɛ sabula a ka kalan nin waati in na Ukraine jamana yɛrɛ o kɔnɔna na bi bamanankan kunnafoni an b'a kun cɛnɛ min ye o ye Sudan kunnafoni ye an b'a jira aw la k'a fɔ Sudan jamana kɔnɔna na sɔrɔsi 2 kɔn kari bɛ ɲɔgɔn na a bɛɛ ye jamatigi ye Sudan jamana kɔnɔna na o bɛ ka tile 20 de kɛ nin waati in na gosili la o ni ɲɔgɔn cɛ min ye maa bayirika olu kɔn bɛ ka Sudan jamana kɔn bila nin waati in na jamana caman de bɛ yen minnu kɔn taara u ka jamana kɔnɔdenw donni ka bɔ u ka Sudan jamana kɔnɔna na ka n'u ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen an ka ba Maliba min ye Sudan jamana ye maliden minnu kɔn sigilen Sudan jamana kɔnɔna na olu caman kɔn nana ka bɔ Sudan jamana kɔnɔna na ka na an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na olu bisimila nin duwakun yɛrɛ kɔnɔna na an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na bi na Sudan jamana kɔnɔna a ka kala sabula ala ye diɲɛ ma don o don da min ye kɛlɛ kɔni tile 20 bɔɲɔgɔn kɔnɔna na kɛlɛ kɔni bɛ ka kɛ Sudan jamana kɔnɔna na min ye ONU ye olu kɔni bɛ ka wele bila Sudan sɔrɔsiraka maa 2 in ma o ka se ka bolo da u dusu kan nka o bɛɛ la ta halisa foyi de tɛ ka kɛ nin ko in kɔnɔna na diɲɛ ma don o don kɛlɛ kɔni bɛ ka kɛ nin waati na Sudan jamana kɔnɔna na a kɔni bɛ ka Union africaine k'olu kɔni jɔrɔ sabula olu kɔni ɲɔgɔn ye kɛ duwakun in kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ kɛlɛ kɔni ka se ka dabila sikafɔw ka se ka n'u don walasa min ye bɛn o ka se ka sigi Sudan jamana yɛrɛ o kɔnɔna na nin bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni na min sɔrɔla kala se aw ma aw balimakɛ Adi S Kulibali fɛ an b'a fɔ sa a kan bɛn diɲɛ waati